Olo bo kuba bila kabila mogo ka ko mogo do ka mogo kelen kelen ka waru do be ka fara ɲɔgɔn kan u ka joli do bo ka baraji se u ka suma nin be cogo di nin ye biriya de lesirite nin na dina da nin ye biriya de ciden ko man ahdasa fi amrina haja ma laysa minhu fa huwa raddu koni mogo ye ko kura do nin dina la min ta kono i ka baara be sagima na cogo do la mani amila amala laysa liha amruna fa huwa raddu ni mogo ye baara ke baara min ni ale min ñamariya la ala min ñamariyama i ka baara be sagima la ta mina ye nunu ye biriya ye lesirite nunu na su fatulen kofe min ba nafa ka tɛmɛ fɛn bɛɛ ka o ye duwawu de o de y'a to tuma min ciden ko ja mata ibnu adama in qata amalu illa min salas sadaqatun jariya aw ilmu yuntafau bihi aw waladu salu yad'u lahu ciden ko ni su banna mogo banna i fatura i bɔra diɲɛ kɔnɔ i ka baara bɛɛ tigɛra a foyi baraji tɛ si ma fo saba ɲɔgɔn na sadaqatun jariya e yɛrɛ ka ɲɛnamaya kɔnɔ i ye misiri minnu jɔ i ye foraji minnu siyɛ mana i ye baara minnu kɛ baara minnu baraji tora i kɔfɛ olu baraji bɛ si ma o de ye sarakatun jari aw ilmu yuntafaw bi ou bien e ye dɔɔni tun bɛ e bolo dɔɔni min n'i ye mɔgɔw nafa n'a ye ka mɔgɔw lakala diina la ka kitabu wallahi ka kitabu dila diina haqiqa kan ninnu fana baraji bɛ si ma aw waladu salu yad'u lahu ou bien n'i ye den ɲuman to n'a bɛ duwawu k'i ye ciden bɛ sarakati bɔ dɔw a bɛ kuranna kalan dɔn a bɛ kuranna dɔn mais a m'o fɔ mɔgɔ ye dɛ sarakati kɔni ni yɛrɛ ye sarakati bɔ i ka so ye i m'a kɛrɛkɛrɛ ni don ye i m'a kɛrɛkɛrɛ ni kalo ye i m'a kɛrɛkɛrɛ ni san yɛlɛma ye i m'a kɛrɛkɛrɛ ni sadaka sugu dɔw ye n yɛrɛ ka sarakati bɔ dɔrɔn k'an ka ɲan dusukun kɔnɔ ala ka baraji sen ka suma baasi t'o la mais ni sarakati sugu minnu filɛ nin ye bidiya ye lesirite ninnu na donc i ka duwawu k'i ka su ye dɛ o de ka ɲi ka tɛmɛ hali sarakati kan o bɛɛ kɛlɛ minnu fana ko de an ka wari de fara ɲɔgɔn kan ka bagan kan tigɛ o ka dumuni tobi a ka se so ma nin bɛɛ de cogo kɛlɛ ɲɛ mɔgɔw kana ninnu ɲa nke ko ewa tɔn ni fɛnw ɲɛ mɔgɔw ka wari fara ɲɔgɔn kan k'a b'a kɛ mɔgɔ min yɛrɛ ni ala cɛ i dusukun kalasilen i bɛ sarakati min bɛ so min ɲɛ k'a ŋaniya i dusukun kɔnɔ baraji ka se i k'o kɛ ninnu sugu yɛrɛ jiraw bɛ yen o la et puis dɔw bɛ se k'a ka wari bɔ kabila kɔnɔ k'a sɔrɔ man d'a ye dɔw ta yɛrɛ bɛ kɛ diyagoya ye i bɛ sɔrɔ kabila tɛ hakilina kelen na i b'a sɔrɔ i ye diina faamu cogoya dɔ la kabila dɔ la o fana ye diina faamu diina haqiqa kan a tɛ hakilina kelen na ni e y'o diyagoya k'o ka nin wari suguw bɔ i b'a sɔrɔ a b'a bɔ a man d'a ye ciden fana ko a tɛ daga n ka silamɛ ka wari minɛ a la k'a dun n'a ni ma jɛ n'a ye donc a tɛ daga tɔn ka dila ninnu kama kɛsi ka dila nin suguw kama bɛɛ ka duwawu kɛ su ye dɔrɔn min yɛrɛ ni ala cɛ i bɛ se ka sarakati min kɛ su min ye i b'a k'a ye mais nin ko sugu ye bidiya de ye ko a bɛ jɛn kɛ ni u ye bon ko dɔɔnikɛbagaw fuqahaw y'a yira ko salli bɛ se ka tigɛ darura minnu kama ko i bɛ salamu de bɛ n'an ko salli kɔni ka tigɛ salamu t'o la o salamu yɛrɛ ni salli dafara mais n'u ko a tigɛ salamu ko t'o yɔrɔ la bon ko dɔ ko misiriw dɔw la u bɛ calendrier dilaw ye pour ka dati di mɔgɔ ma ni hadisaw dɔw bɛ calendrier ninnu nafa b'o la mais i b'a sɔrɔ calendrier alikaba photo b'a la tawafukɛlaw o photo bɛ alikaba in kɔrɔ bɛ cogo di salli bɛ cogo di o misiri kɔnɔ donc an bɛ min jaabi fɔlɔ n'u ko photo kɔni ye haramu ye mais photo bɛ yɔrɔ min salli dagara ye photo in de junubu b'a tigi la ni photo b'i ka doroki la photo doroki la k'a dɔn i kan na n'i ma photo haramu don mais n'i n'a sallira salli ka kɛnɛ ani salli tɛ ɲɔgɔn sira la photo in de ka haramu b'i la yɔrɔ min fana ni photo bɛ photo in diloli n'i ma photo ye diloli in de ye haramu ye
mais ni e sallira o yoro masinana i ka salli kañi misiri in kono mais photo inde haramu yelen do misiri kono ni nima photo mbangalen be calendrier la kono dilo misiri kono parce que o photo dilo li haramu ye et puis fana na be misiri qibla fana de la awa koronyam fa de la abe salli bagaw sogla ka do to salli la na bu nye koro ba fe u ba isa ko bu kun korota ka laje ko to salli la abu sogla u kana ke corona mana photo o kana ke nima photo mbala akana dilo misiri la mais ani misiri salli te ñogo sira la salli be sa misiri kono ne min ke nye photo indila ndilo misiri kono photo dilo njunu bode la munum be se ka boy min ya dilo ya ka boy mais ni alikaba doronde bala ni ma photo sita koro alikaba doronde bala ni ma photo te minyo photo dagara alikaba photo dagara mais akana ke mogo de nye koro misiri la na bu sugula ni alikaba doron photo be minna ni ma photo tala basi to diloli la mais ko dilo yoro la misiri la salli bagaw kofe ubu kere la ube hari ni nye fila do sanfe kuto salli la nuta la je na bu sugula koy kam mun faga bon ko ni mogo min e ye fulaniw sɔrɔ ni cɛmaniw de do naani saga naani bɛ ba naani de kan ka faga bon ni yɔrɔ labɛn mɔgɔw tɛmɛ mɔgɔw fana fule hari denkundi saga fule i b'a sɔrɔ saga naani u b'a fɔ de wajibire kan i b'a fɔ saga ka gɛlɛ ba yɛrɛ bɛ ɲaw bali Ibn Seminu ko a ko denkundi yɛrɛ la dɛ a ko ba ka ba faga o de kaɲi ka tɛmɛ saga kan ko mun na ko hadisa la denkundi hadisa la ko ciden ye ba de fɔ kullu ghulamu murtahin bi aqiqatiha li ghulami sa'atan wa li jariyatu sa'atun ko ciden ye ba yɛrɛ de fɔ ko o la denkundi kɔni da ko ba yɛrɛ de kaɲi ka tɛmɛ saga kan parce que hadisa nasu nana ba de kan saga bɛ ɲa komi ba de kaɲi bon mɔgɔ kana u yɛrɛ degun n'a y'a sɔrɔ saga naani se t'i ye taa ba naani sa ni ba naani se b'i ye taa o sa an b'o tɛnbugu kɛ ba bɛ ɲa denkundi saga ye bali dɔɔnikɛbaw dɔw ko ba yɛrɛ de kaɲi parce que o de fɔra hadisa kɔnɔ wala ko ni mɔgɔ min ma naani sɔrɔ fulaniw la k'u faga cɛmani fula e ye fula de faga i se kɛra fula de i y'o faga yala n'i ye fula wɛrɛ in fana sɔrɔ a b'i kaba la i se min ye o de wajibiri ka wagati a bɛ komi ni denkɛ kelen de don fula de bɛ faga ni fula se t'i ye i bɛ kelen faga ni kelen yɛrɛ se t'i ye a binna ka bɔ i kan sunna min don a binna ka bɔ i kan o bɛ wajibi a binna ka bɔ i kan n'a se t'i ye ni naani fana de wajibiri ka naani ma sɔrɔ fula de sɔrɔla ɛwɔ kelen i seko ye o de n'o fagara donc fula wɛrɛ min bɛ wajibi ti ka tuguni fattaqullaha masatatum la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha ala ko ay sira la nya ka seko damayira ala te nimbila penna min se ti ye i se kɛra min ye fula ye o wasara mais ni yɛrɛ ko ne ye yuru wali sɔrɔ fula wɛrɛ min wan tora mbo fana faga basi ti ka sariya la de mais fula folo in wasara mais ni yɛrɛ ko nye moyen sɔrɔ mba faga fana basi ti ka koy ufa bon ko ulu fa balimakɛ ko ale ulu fa bɛ fa de la ko a fatura ka denmuso fula de to ulu bɛ don a tiɲɛ laban ulu na tiɲɛ ka ja fɔlɔ dɛ mɔgɔ damadɔ ni ulu tɛ n'a y'a sɔrɔ banbagatɔ in fa tɛ ou bien a mɔkɛ tɛ n'a fa bɛ ulu sen t'a la n'a mɔkɛ bɛ ulu sen t'a la a k'a sɔrɔ fana a denkɛ tɛ a denkɛ o denkɛ tɛ ni a denkɛ tɛ o denkɛ bɛ o bɛ a denkɛ in nɔ ta
olu tɛ fɛn sɔrɔ a la a kana sɔrɔ a balimakɛ bɛɛ ba kɛlɛ fa kɛlɛ ni o bɛɛ olu tɛ fɛn sɔrɔ a la a bɛ olu gɛn a kana sɔrɔ a balimakɛ ba kɛlɛ fa kɛlɛ denkɛ tɛ n'u o bɛɛ olu tɛ fɛn sɔrɔ a la wala ni nin bɛ si de tɛ sa a siguya bɛnna olu ma parce que ni ninnu bɛ tɛ ale denkɛ tɛ ale fa tɛ o fa tɛ a denkɛ tɛ ale balimakɛ tɛ ba kɛlɛ fa kɛlɛ a balimakɛ denkɛ tɛ ba kɛlɛ fa kɛlɛ mun bɛ na sisan ani balima min bɛ fa la ni o tɛ o den bɛ na donc pour aw ka don a ka sɔrɔ nin si tɛ bon ko ni mɔgɔ min b'a fɛ ka furancɛ dɔ i den ni ɲɔgɔn cɛ ko sariya ye sira ɲuman jumɛn fɔ la sariya ka sira ɲuman n'i ka wololi b'i cogo la den caman de wolo sariya ka sira ɲuman ye nin de jama fule de hɛra de don e ka hɛra bɛ den min na i ka denw na n'u cayara cogo o cogo i ka hɛra bɛ min na i t'o dɔn e ka diɲɛ ɲɛnamaya hɛra n'i ka lagara hɛra ala b'a sababu de i den fɔlɔ de la i t'a dɔn a b'a sababu de den camancɛw taw la i t'o dɔn a b'a sababu de i den labanw de la i t'a dɔn iji kuntum khalilan wajkuru iji kuntum khalila fakassarakum cayali ye hɛra de jama ka cayali ye hɛra de ciden fana ko jaw ewa inkihul wadudu alwaludu inni mukasiru bikum al'umam ciden ko ye musow de furu muso minnu ka d'a ye n'u bɛ den caman wɔrɔ parce que yawmal kiyama dɔn ne bɛ caya ɲini n'aw ye mantonw tɔw kan na cogo dɔ la n bɛ waso mantonw tɔw la ni n ka mantonw cayali ye fo an ka cayali de ka ɲi silamɛya sariya ale ka hakilina ɲuman ye mun ye den caman de wɔrɔ o de ka di silamɛya ye n'i ka wololi bɔ i ka wololi cogo la komi musow tɔw laada wololi bɛ cogo min i kana i ka wololi jɔ i kana furancɛ bila i ka denw ni ɲɔgɔn cɛ den caman de wɔrɔ silamɛya sariya b'o o de fɛ hɛra b'o de la hali diɲɛ ɲɛnama ye n balima lajɛ kɛ burusow la kanto ye ni gɛlɛya nana duw kɔnɔ i b'a sɔrɔ ka caya gɛlɛya ni fantanya bɛ digi n kelen ni cɛ kɛlɛ de la ka tɛmɛ dubatigiw kan anw ɲɛ ye burusu kɔnɔ 80 n'a ɲɔgɔnnaw minnu a kelen n'a cɛ kɛlɛ olu bɛ taa mɔgɔw ka bu de ta mɔgɔ minnu ye dubatigiw ye dubatigi mɔgɔw bɛ taa olu de ka bu ta ale kɛlɛ n'a ka muso kɛlɛ u b'o de dilan ka dɔn ɲɔgɔn ye caya ye hɛra de parce que den de bɛ na n'a ka garijɛgɛ de bɛ na den de bɛ na n'a ka garijɛgɛ de ala de b'aw garijɛgɛ n'aw denw a y'a dɔw la ni ala de bɛ a denw garijɛgɛ n'aw den bɛ n'a ka garijɛgɛ de don fɔlɔ donc n'an ko silamɛya sariya ka cogo ɲuman ni laɲini ɲuman n'a ye cogo ɲuman ye o de i den ka caya o min ye ka weleli différence dɔn jiginniw ni ɲɔgɔn cɛ dɔɔnikɛbaw ko de ni darura de bɛ na n'a ye a darura dɔ ye mun ye muso dɔ a kɛra ale ka laada ye n'a jiginna sisan kalo 2-3 a bɛ kɔnɔ wɛrɛ ta ka nin to sin na kalo 4 ɲɔgɔnna dɔrɔn ka nin to sin na a ka sin min tɛ se hali san tilancɛ ou bien a ka sin min tɛ dafa a bɛ kɔnɔ wɛrɛ ta n'a ye kɔnɔ wɛrɛ fana ta ni a tɛ se ka to ka sin min n'a bɔra sin ma fana a balo cogo bɛ na ni degun ye ale bɛ degun a balo cogo bɛ gɛlɛya mun ye ta a bangebagaw ye n'u bɛ nɔnɔ minnu kan ka d'a ma balo minnu kan ka di ale ma k'a bɔ sin na o mun ye tɛ bangebagaw ye ou bien ni den bɔra sin na k'o nɔnɔ sugu d'a ma a tɛ sɔn u ma ou bien u tɛ se ka ɲɛ nin donna muso min ka wolo cogo la dɔɔnikɛbaw ko nin ye darura ye ni dɔgɔtɔrɔ ɲuman bɛ
ako fura dɔ bɛ min bɛ se ka furancɛ dɔ den ni ɲɔgɔn cɛ ni nin b'a ka sin mi dafa a cogo la muso jɛnna n'a ye fura in ka ta a cɛ jɛnna n'a ye fura in ka ta dɔgɔtɔrɔ ye dɔgɔtɔrɔ ɲuman ye a ko fura in fana kɔlɔkɔlɔ wɛrɛ t'a nɔfɛ kasara wɛrɛ t'a nɔfɛ a tɛ na ni bana wɛrɛ ye dɔnnikɛbaw ko nin ye darura dagara nin na a ka kɛ tanjimu nesili ka kɔnɔ bila hakɛ la komi muso tɔw ka waleli bɛ hakɛ min na a dagara furancɛ ka bila denw ni ɲɔgɔn cɛ ka bila hakɛ la u bɛ muso min ale ye jiginna siɲɛ kelen problème de yera jiginni la opéré la siɲɛ kelen opéré la siɲɛ fila dɔgɔtɔrɔ ɲumanw y'a yira wa a fɔlen cogo min an tɛ wololi jɔ pewu dɛ mais a ka fura ta a ka lafiya dɔɔni furancɛ dɔw ka d'a ma a kana jigin o kɔnɔ parce que a opéré la siɲɛ fila ni siɲɛ wɛrɛ nana ka tugu ɲɔgɔn na furancɛ ma don ni ɲɔgɔn cɛ a ma ɲɛ a ma danger dɔn tant ka d'a ma dɔɔni a ka fura dɔw ta woleli in ka jɔ ka taa hakɛ dɔ la n'o hakɛ dafara ayiwa a lafiyara donc a bɛ continuer fura in bɔ a bɛ continuer a ka jiginni la donc nin fana baasi t'a la nin ye darura ye muso bɛ se ka fura ta nin fana la ka woleli jɔ dɔɔni ka taa hakɛ dɔ la darura nana ou bien muso opéré la siɲɛ fila siɲɛ saba siɲɛ naani ɲɔgɔn na dɔgɔtɔrɔ ɲumanw y'a yira nin fɔlen cogo min anw ka dɔgɔtɔrɔ dɔɔni kɔni la ni kɔnɔ wɛrɛ taara ko a ka bɔ a la a ka gɛlɛ dɛ ko bɛ ala de bolo dɛ ni dɔgɔtɔrɔ ɲuman saba ɲɔgɔnna ye seereya kɛ ni nin ye ni nin tora ka kɔnɔ wɛrɛ ta ko a ka opéré a bɛ danger la ko fila ni ɲɔgɔn cɛ ala de ta y'a ka ko ye i mana bɔ a la i mana to a la nin fana fura bɛ ta n'u ko dɔgɔtɔrɔ ko nin ka weleli ka jɔ pewu a ka weleli jɔ pewu wala dagara nin fana ye darura ye ni muso jɛnna n'a ye a cɛ jɛnna n'a ye worodu dira dɔgɔtɔrɔ ɲuman fila saba ɲɔgɔnna ye nin fɔ a bɛ daga nin fana weleli ka jɔ ninnu ye darura ye donc dɔnnikɛbaw ko nin daruraw de ye kɔnɔ bɛ se ka bila hakɛ la ou bien ka kɔnɔ jɔ pewu a bɛ kɛ ni darura ɲɔgɔnnaw de a voyagé ka taa yɔrɔ jumɛn bon ko ni muso a ka muso ko cɛ dɔ de ko ale ka muso ka bɛ taa taama yɔrɔ la ko a bɛ taama ko ale ko muso ma i kana taama ko muso ko ale bɛ taa de ko a ko taa ni kɔni taara i ni ne ta banna pewu ko muso taara o bɛ kɛ cogo di sɛgɛli sila buntɛmɛ ani nin kuma ɲɔgɔnnaw n'i ko i ko muso ma kana nin kɛ n'i ye nin kɛ dɔrɔn y'i bila a ko nin bɛ dɔ kalili hukumu de kɔnɔ an b'i ɲininka i ka ŋaniya la e ye min fɔ i ka ŋaniya y'a bilali de ye wa n'i yɛrɛ ko ne ka ŋaniya y'a bila de a kɛra bilali ye mais n'i ko n ka ŋaniya yɛrɛ n ye nin fɔ de pour a ka bagabaga de a kana taa taama de la a bɛ dɔ kalili bɔnda la a bɛ dɔ kalili bɔnda la n'a taara taama yɔrɔ la n'i ko laɲini tɛ bilali ye dɛ ne y'a laɲini de pour ka bagabaga pour a kana ta de ni a taara o kan o bɛ kɛ kalili de kalili kafara de bɛ bɔ i bɛ misikine talla dumuni ou bien i bɛ fɛɛrɛ bɔ ni olu fila se t'i ye parce que saba de fɔra sabanan kɔni tɛ fewu ka jɔn kan hɔrɔnya ou bien ka misikine talla dumuni ou bien kan hɔrɔnya ou bien k'u fɛɛrɛ bɔ ni saba i b'i ka so la saba kelen in tɛ pewu fila in de bɛ min ye ka misikine talla dumuni ou bien k'u fɛɛrɛ bɔ i bɛ i so la ni fila la ni fila se t'i ye pewu naani na bɛna o ye juma ye ka tile saba su i bɛ tile saba su k'u tugu ɲɔgɔn na muso bɛɛ dɔn wala sɛgɛli sira buntɛmɛ o nin de fɔ nin ko sugu la bon ko dɔw ye ɲininkali kɛ ka ɲininkali bɔra lajinɛ ka iridow ko daw la k'u masiri k'o bɛ cogo di min ye irido ye ka da la ou bien terewuresi ka so kɔnɔ baasi tɛ ninnu na terewuresi ka a don i ni mɔgɔw cɛ ou bien irido ka don da la an b'a setu ko irido tun b'ale bolo dɔw b'a fɔ terewuresi ko ale ye irido dɔw kɛ
fi sahawatil baiti so konona ka suturanai do ba fo terewresi la do ba fo irido ko ciden nana ko aleyo ke puru ka so masiri cidenye ko ciden nana jora dala drome ambashi tute muntumba la nima foto de tumbala ciden nya ye dro anya yele mana mado ambashi to ko mundo ciden ko inna sadda nasa jaba yawmal qiyama al musawwirun akum mo min kala jaba ka gele ni be yawmal qiyama do foto talawde do ambashi to ko iridon ube do ba fo terewresi kulu ya fara ka foto yoro boala ka to ke kunkuro do nafulay wala ni ma foto de bala wote ebe me irido sempulu ka don ka so dala ube terewresi ka don ka so kono bashite nono nade doni ke ba kuma na so masiri minna konyo muso dobe abe do kala dala ni konyo muso nana na be so fambe ke tapie tapi dagele wata tapinu wa muga tapinu wa bisaba tapinu ko ke kaso kono na be genge kaso kono na masirinaye doni ke ba kuma na nindela do ko makruhu do ko haram ni hajute haju e munye ni mogomi nene gelende do ka kogo be sumaya de kojugu obe ebe ko ewa ko dade la ka kogo be sumaya kojugu iye fini do genga la puro kado ini sumaya che oye hajude o fini genge bashi tola a ube kala ya de do sobe ewa kogo be sofe de kojugu eye fini ngenge ala de puro kado ni kala ya che bashi tola ni nye hajude ni hajute nkanka so kono na beke yori ka beke tapie ka tapi genga ala ode tebe imma haramu imma makruhu parce que Abdullah ibn Umar bin Bukhari kono doya wode woli mala atara yasro so kono na be fini Abdullah ibn Umar jora ko ali kabara yele manay ka so kono ako muso de yankenye ako ni muso ye kenye muso tenne kenye Abdullah ibn Umar usagira amaso kadwa ka wole madu yorola Bukhari sarahun kono yoro Bukhari kelen kono seba do utara ewa wole madu yoro do de la uyasor akatiki ka sobe masirile abbe fini o seba ko ewa ako mugo kelen yoro min ikinka surima purti aku faraka bola alikaba de be masiri donc ka fini ke ka so entouré oye alikaba de mais so to mogo kana ke parce que ciden ko sala sala on nyogona kera ko ciden nana hadisa dola amba setu yeso yoro bede genge oni trewesirin tate kelenya ko ciden ko inna lamune wasu bikisi watil hiyatani wala hajar ko hadisa nana ciden ko nema ci kon kana kogo ferebo ani faraw nema ci ko bena kogo ni fara ferabo wala min koni ni hajute darurote ka so kono na bede genge ni tapiuye doni kebo ka kuma fula bode la wode tebe imam makaruhu umado yake haramu wode tebe me terrorisi sempulu ube irido bashi tola Bo nenya minyenenka ko silama kedo ka ademuso ye silama ya di kerece kema bonne ne si hake ademuso nye kafo nin kerece kemi ni ba bolo ite furula de kwa ko ne bora kerece ke mboro be silama kenyini newa bo konni kera sababe aye furu bo kerece ke ma iya tonyowa ima tonya ka hakete muso inte daga yo furuteo ube jene de la furute la hunna yahillu lahum wa lahum yahilluna lahunna ala ko silama muso ko ate da kafirike ko kafirike yere fana daga linte silama muso e donc a furu yere de tabe jene ya de la aka hakke sitika a wajible nyere de bika ninni sebi be se ka furu incinya a cinya yere de aka hakke sito furute wa atate furute ate daga abe haramu de la be junubu de la ate daga ya kake
donc ni a sebe e be se ka muso in bon ni bolo ka fere ke abe furu silama kema o ke be baraji yere de soro kerce ken ka hakke siti no fe parce que abe ko de la ye ko de ta min daga lenta ya tate bon kambalma muso do ko ni ale be salli ke akan nafilaw fardaw abe do ke suya abe do ke nyanama wuye o be cogo di kito salli la ka do ke suni nyanama be cogo di bashi sitola adagara hada maden ka salli wala kan nafilaw ka sujudu la fardaw do ika jiya hera o ika lagara hera ibe do ke na be jiya hera ni lagara hera be ibe do ke na be ika su be do ku ye ka nyanama wo be do ku ye ire be do kire bashi site nununa nunu nyini ni defo ti den ko wa masujudu faksiru fiha min ad-du'a fa qamna yustajabu lakum ti den ko sujudu to ayeddo u chaya yede akaka ala baw jabiye harisa dola ti den ko jonni ala kasuru yoromi o yi sujudu to de ayeddo u ke na be sujudu la tuma mi ay abdallah ibn masruf fana aya ladde tahyala awa koy ka tahyala ba summa liyatakhayaru ma sha min du'aika akoy ka tahya kofe donc wi ka du'a wi ka suganci ni ke ka du'a kadiye ka foye donc jiya hera lagara hera su ka du'a ke suye ka do ke nyana mo kay tahya laba du'a kadiya be afoye isujudu to du'a do kare afoye jiya hera ni lagara hera ni te se arabu kanyere la nya foya snya jola foye ka kanna basi tista la alabi ka du'a mina bo ko tigi ka nyinin kali laba naka bange baga fatura aye cinyeto na le fatulen kofe adun fana do fatura dem munun fatura le fana fatulen kofe kasoro cinye matila uno yoro be cinyala ube nu yoro tala sanan ka se o jabu man balimaw bambaga tew u kofo mo munun tora jiyan kono ay sira la nyade ay sira alanye akado ko aka bambaga to fatura chogomi afana be fatu chogola kele afulana aka bambaga to fatulon kofe hamina ko babbe kana kenin na fulo koy aka hamina ko ka ti aka hinna ka bambaga towla aka do kuye hammi kana kenin na fulo nunu asabana mo munum be fatu ku ko fe mo to ka cew to ayesira alanye aka hinna bambaga towna ku ka jurusra kiyete mo bolo folo ni juru masala de mais si ça fana ni banni kera doro ne be hakke joli surala an kan ni yero jumaye an be do cielawa an te do cielawa balmo ni mo fatura tarika ba fo min matrika ayem min to akko ala ye hakke damado de fo wulu de be bo tarika la folo ni min tora de o ye cieta ba utay ni femma tola ma garjage do abolo apolo jumaye na ale yere banna folo ni mugo masoro silama wala mimba ka suko barawke fu akoli akasankali kaburu seni ni mugo masoro munun ben nunun ke fu ambe nunun de bo aka na folo la folo no oboray dina alaka juru munun bala parce que ciden ko alaka juru de ni sarali kaka ka teme fembeka ni jakka juru bala a fatura jakka min wati sera nyana ma jakka ba fatura ka fulsura ma jakka imbo ambe wulubo la folo a fulana juru do be aye garanti do to o juru nunun kunkoro o juru sugu ambe o juru nunun sara ka garanti nunun récupérer no o bora juru munu ni garanti tula ambo o juru nunun fana bola mo min ko ne ka juru bala me ama garanti di ulu fana ka juru bena bo ambe ulu ka juru bo akan na folola nu o boray nyinin kalibe ke ayo woshiya kaunkewa
n'a y'a sɔrɔ wasiyakanw bɛ nafolo bɛ tila saba ye wasiyakan ninnu bɛ bɔ sabanan in fana la nin bɛ kɔfɛ de sa ni min tora ka garijɛgɛ ye o y'a b'o tila mais ni banbagatɔ fatura i fatu dɔn ɲɛjiw filɛ dɛ dɔw b'a yɛrɛ bɔ yan fɛ k'a yɛrɛ bi yan fɛ k'a yɛrɛ bonya ka kasi yan fɛ mais ni e suturala ni ko nana dilo ko juru b'i la ka bɔ nafolo la ayi o tɛ se ka fɔ a ye hinɛ bɛ min e tun bɛ kasi min na bɛ min e ka banbagatɔ bannen tun bɛ kasi min na bɛ min ciden ko ni mɔgɔ sara a ko a nin dilolen de don ani nɛɛma ni lafiya min ka kan o tɛ sɔrɔ fo ni juru minnu b'a la n'o sarala n'o y'a sɔrɔ e ka banbagatɔ ka hinɛ bɛ e la su kelen bɛ tɛmɛ ka juru t'o la janko e na banba ko juru tɛ sara an ye den ɲumanw dɔ ye mais nin yɔrɔ mɔgɔ min sara k'i denw to fantanya la bi anw y'o ye o tigila mɔgɔ dɔ banbagatɔ sugu de hinɛ bɛ don a denw na ka tɛmɛ nafolotigiw kan n ye dɔw y'a fa fatura fantan dɔw fa dɔrɔmɛ si t'a bolo a tun bɛ faransi a nana a ko fa terew ma san'an ka foyi kɛ fɔlɔ aw de ni fa tun bɛ baara ɲɔgɔnya la juruko bɛ cogo di u ko tiɲɛ la an ka baara ɲɔgɔn dɛ karasa o juru b'a la papiye filɛ $5,000,000 a y'a ka $5,000,000 jate k'a d'a ma fa ka $5,000,000 fa ma dɔrɔmɛ kelen tɔ dɛ mais a y'a sara o yɔrɔnin kelen bɛɛ mais mɔgɔ su bɛ sa ka miliyari to ka fan bɛ to du la banbagatɔw bolo a ka fa juru tɛ se ka fɔ aw ye a tɛ se k'a ka fa ka juru sara ni ye balawu sugu jumɛn ye aw tɛ sa wa hadamadenw ka sabali dɛ donc an bɛ min fɔ banbagatɔw kɔmɔgɔw ye nin ka kɔlɔsi jamana in kɔnɔ dɛ a ka banbagatɔw ka hinɛ ta yɔrɔ la ko u bɛ min na dɛ an bɛ sa yɛlɛma sarakati bɔ dɛ an bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ misi faga u bɛ mun ɲa ye minnu ka hakɛ b'a la fɔlɔ a t'olu bɔ a la fɔlɔ olu de ka gɛlɛn ni nin bidiya sarakati bɔ in yɛrɛ ye mais fɛn o fɛn ni a farifoni b'o la o ye nin bidiya sarakati bɔ de k'a sɔrɔ i kan ka min kɛ ala ye min yɛrɛ wajibi ka ka tɛ dɛ ala ye min yɛrɛ wajibi ka fɔlɔ i to a kɛ ni e ye duwawu den ye e ye bangebaga batɔla ye ni e bɛ hinɛ bangebaga la n'a ma dɔrɔmɛ kelen to juru minnu b'a la e de kan k'u sara hali n'u se ma sɔrɔ ye jurumanitigiw a ka juru tɛ n fa la dɛ a nin ka lafiya a ka juru bɛ ne de la i kan ka nin de kɛ n'i ye duwawu den ye n'i bɛ hinɛ i fa la mais nin tɛ kɛ a yɛrɛ ye wari minnu fana to juru tɛ sara da tɛ se k'o fɔ fana la hawla wala quwwata illa billah ala ka hakiliman d'a ma dɛ o de y'a to bɛɛ a b'a ɲana nafolotigiw wallahi mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ hɛrɛ fɛ n'i b'a fɛ i salen kɔfɛ juru kana to i kan na kana to sa ka du kelen to i bolo a bɛɛ fɛri k'i ka juru sara a bɛɛ fɛri k'i ka juru sara dɛ ni mɔgɔ mɔgɔ m'i ka juru sara ko denw bi yan n ko a dɔw y'a fɔ ko ni juru hami tun b'a yɛrɛ la a b'a sara anw tɛ foyi sara n ko denw dɔw y'o fɔ faw kɔfɛ n tɛ baraw ye e ma dɔrɔmɛ min ɲini ale y'a ɲini a yɛrɛ hakɛ minnu b'a la u tɛ se ka bɔ a la donc n'an tɛmɛna o yɔrɔ la ale ye mun fɔ wala den minnu ni bangebaga fatura fa fatura ou bien ba dɔw bangebaga fatura ka den minnu to kɔfɛ olu fana nana fatu a kɔfɛ nin yɔrɔ bɛ tiɲɛ la ni tiɲɛ bɛ tila olu ka nin yɔrɔ bɛ bɔ n'u ka nin yɔrɔ bɔra olu fana ka tiɲɛ tabaga minnu bɛ u b'a tila subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk